الحمد لله الذي لا إله غيره ولا رب سواه. أحمده سبحانه من توكل عليه كفاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من لاذ بجنابه حفظه وحماه، ومن تعلق بغيره فليس له من دونه ولي يتولاه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وكل من اتبعه بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، فاتقوا الله تعالى ربكم أيها المسلمون، فتقواه طريق للسعادة والنجاة. قال جل في علاه: ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وحدوه عباد الله حق التوحيد، فتوحيده سبيل للأمن والهداية. قال جل في علاه: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. عباد الله، هلموا إلي في هذه اللحظات القصيرة لنقف مع حديثين من أحاديث المصطفى عليه الصلاة والسلام، ننهل فيهما من معين المصطفى عليه الصلاة والسلام، وقفات نقتسم فيها ميراث المصطفى عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. إنها وقفات مع عدة أحاديث في باب واحد. الأول، روى البخاري ومسلم واللفظ له عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: وعرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم وظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه، فنظرت فإذا سواد عظيم، فقيل لي: هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله، فخاض الناس في أولئك،
فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: يا رسول الله، ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبقك بها عكاشة. وروى البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يدخل الجنة من أمتي زمرة هي 70,000 تضيء وجوههم إضاءة القمر، وفي رواية: تضيء وجوههم إضاءة القمر ليلة البدر. عباد الله، لنا في هذه الأحاديث النبوية دروس قيمة وفوائد جليلة. أمي مسألة ومسألة من تنوكا كبركة شمال مسألة مياكا فني سرياكا ونكا كبي جمع دويم بلانسي كنو أماني يوم 7,000 جمع شمال بابلو كبلانسي كنو على موكلا أمنا كما منفوكا متلو جمع ناما على موكلا كفاميان وياني على موكلا كبران وياما على موكلا أمي صلاتوني كسينيني ما 7,000 كاكا أكاتشي دي لفساماكا هناك جمع لفساماكا نوي أركري عليه الصلاة والسلام ونادي نوبة ونيم بغم كي سملا أركري عليه الصلاة والسلام سملا نولا فقط تسلا هرلوم أما نيني ما 7,000 كألا هنا مبلا جنينا على موكلا كألا يفعل جرموما على موكلا لبن كنما كاني على موكلا سجاسي بركة ما كنيني لانفيا كاني على موكلا أمدي الإسلامو أما سرع عين ركونا كان سرع أولا ni ala nya sera nan kay mbadi al-islamo anga sera masaba ala ni ay ala ga sisigi anya do ka fo femi mbe mo ko bobolo la sini lahara o de ala nya sera ni ma bi sera na masaba ala ko kabe o tigila mo la kisi lahara dolo ako summa najji alladhina taqaw masaba ala ko amma al-qur'an ko wa minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya ako ma shikelenti awla mafoni awtina do jahannama tasma kono la hara jolona bele jeni mi do jahannama tasma kono ole ye kuma kisemai kuma kenemai lon ba taala bika alna soro do ka dawra fo ka fo ko siratu temeni kolo ga kuma kisema o de ka fo bela jeribe do jahannama tasma kono la haralo ga ala ba ta lafiya liman yajonka mun kana ka ta aljina kono o te jahannama toro santiu ga o do akono abato no bola kono o efemu yo wela ala mu ya kono kata aljina kono abe o jini ne mala ko ka aljina kono nana sabu ni ala ka fa ko mbola dole la mbola mina kata bla dole la ibe valeur di tala mina masaba ala ko kalbe mo le kisi thumma nunji alladhina taqaw liba dura jahannama kono mo le kisi ka bo jahannama tasma kono mo mo sirana alaji ala ko wanadar adh-dhalimin fiha jifiya akabe yira kun tonyo mo mu masra alaji mu mo jigi seme alaka mu ko taka flaga foye akwa bo lu ma to jahannama tasma kono o surule o kimri kun ka jahannama kono wa nadharu adh-dhalimina fiha jifiya ki bon ikimri kun ka jahannama tasma kono sabu ki gan ikimri kwa
o ye dɔgɔyalima ni majigi sawurali ala ko maa minnu ma siran ala ɲɛ n'o ka baara kɛla o yɛrɛ kun tɔɲɔ ni kafiriya ni filankafoya ye k'a bɛ olu mɔgɔw to jahanama tasuma kɔnɔ ten n badi alisilamɛw sira wɛrɛ tɛ yen sira min bɛ mɔgɔ bɔ bolola lahara lɔ ni ala ɲɛsiranya tɛ dɛ ala ko fɛn minnu ka da ye k'i cɛsiri o la a ko mun man da ye i mabɔ o la o de bɛ maa la kisi lahara jɔ lo o ala ɲɛsiranya in fana a bɛ kɛ sababuya ye ka basigi o ni hakilisigi k'o di adamaden ma ala ko alikuranɛ kɔnɔ a ko alladina amanu walam yalbisu imanahum bizulm a ko maa minnu limaniyara ale ala ma o m'o ka limaniya in o ma a ma ɲagami ni fɛn wɛrɛ ye fɛn min t'a dɔ ye o ma limaniya in o ma ɲagami ni filankafoya sira dɔ ye o ma ɲagami ni kafiriya sira dɔ ye o ma o yɛrɛ jigi sɛmɛ fɛn wɛrɛ kan min ni ala tɛ kelen ye a ko mɔgɔ minnu lahalaya kɛra ten ulaika lahumul amnu a ko olu mɔgɔw ko dusulatigɛ o ni hakililatigɛ ko bɛ olu mɔgɔw ye wa hum muhtadun ko olu mɔgɔw le ye kandajɔnw fana ye an bɛ di alisilamɛw an ka bi kutuba hadisa belebele fila o de b'an bolo ka d'an ye k'a fɔ ko an bɛna jɔ o hadisa belebele fila in de kan an ka kutuba joona kɔnɔna na o hadisa fɔlɔ o ye jumɛn o de ye hadisa in bukhari o ni muslimu olu fila ye hadisa in lakali nka an bɛ lakalili min bolo ma nin ye muslimu ka lakalili le hadisa in minɛna ka bɔ ibnu abbas fɛ ala ka diɲɛ bɛ a ma a ko a minɛna ka bɔ kira fɛ alayhi salatu wassalam a ko kira y'i kanto qala uridat alayya al umam ala kira alayhi salatu wassalam ala ye bonya caman kɛ a ye k'a to duniya ɲɛnamaya kɔnɔ ye o bonya dɔ ye jumɛn o le ala ye mantunw yira a la mantunw bɛna kɛ lahalaya min na lahara sini ala ye o dɔw yira kira la alayhi salatu wassalam k'a to duniya kɔnɔ ye o bɛ se ka kɛ ɲɛkisɛ ta yeli ye o fana bɛ se ka kɛ ayiwa suko yɛrɛ ta yeli ye o yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ a ka sanayɛlɛ tuma ye nka ala ye mantun tɛmɛlenw ala ye o yira a la ka baga yɛrɛ fana mantun laharayaw yira a la ala kira ko alayhi salatu wassalam a ko fara'aytu nabiyya wa ma'ahu raht a ko ale kira ye nabi ɲuman dɔ ye o nabi ɲuman in jamakuru dɔw bɛ a nɔfɛ wa nabiyya wa ma'ahu rajulu wa rajulani a ko a ye nabi ɲuman dɔ fana ye cɛ kelen cɛ fila o le bɛ ni o nabi ɲuman ye o kɔrɔ ye di nabi ɲuman min ni jama dɔ b'a nɔfɛ minnu limaniyara a ma o ye o jama kunkuruni ye nabi ɲuman min ni cɛ kelen cɛ fila de bɛ n'a ye o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu limaniyara o nabi ɲuman ma nabi ɲuman kana ka dawa bɛɛ lajɛlen kɛ jamakuru damadamanin dɔrɔn walima cɛ kelen cɛ fila wa nabiyya wa laysa ma'ahu ahad a ko nabi ɲuman dɔ yɛrɛ fana yirala ale kira la o nabi ɲuman in maa foyi si kelen tɛ na a nɔfɛ mɔgɔ tɛ n'a ye o kɔrɔ ye mɔgɔ ma limaniya a ma yɛrɛ mɔgɔ ma limaniya a ma nabi ɲuman kuturu ciden kuturu kana ka laseli bɛɛ lajɛlen kɛ nka mɔgɔ ma limaniya a ma ala kira ko alayhi salatu wassalam ko ala ye o jamakuru ninnu yira ale la a ko a tora o lahalaya la idh rufi'a li sawadun azim a ko jamakuruba dɔ lahalaya ala ko o présente ale kira la alayhi salatu wassalam wa dhanantu annahum ummati a k'a kɛla ne kira ɲɛnɛ komi ne ka manto de bɛ o jamakurufinba in ye faqila li ko fɔlikɛla ale ɲɛnɛ mɛlɛkɛw y'a fɔ ale ɲɛnɛ hadha musa wa qawma ko nin ye musa n'a ka jamakuru de ye nin t'i ka jamakuru ye fɔlɔ ba fanamartu a ko ne kira alayhi salatu wassalam n ye filɛli kɛ kɔfɛ kɔ tuguni fa idha sawadun azim n ye jamakuruba wɛrɛ ye kɔ tuguni fa qila li hadihi ummatuk mɛlɛkɛw ko kira ma alayhi salatu wassalam ko i mantonw nin ye ninnu ye
jamakuru finba filana min ni k'o ye nin i mantonw de bɛ o ye nka laɲini yɛrɛ ye jumɛn o jamakuru finba min ni ala ye o yira kira la alayhi salatu wa salam ko wa ma'ahum 70 alfan ko maa waa 70 bɛ o jamakuru finba in kɔnɔna na wa ma'ahum 70 alfan o jamakuru in cɛma maa waa 70 bɛ o cɛma yadkhuluna aljannata bighayri hisabin wala adab o bɛna ka na don aljina kɔnɔ o bɛ na dɔrɔn o bɛ tɛmɛ de ka don aljina kɔnɔ fɛsɛfɛsɛli ko t'a la jangata yɛrɛ t'a la sabu maa minnu bɛ taa aljina kɔnɔ o ye qualité damadamani dɔw ye jurumu ko dɔw kɛ yan o bɛ minɛ k'o fɛsɛfɛsɛ he karamasina i ye nin kɛ mun kɔsɔn han e b'a dɔn e ye baarajugu kɛ bon ne ala ye hinɛ masa de i ɲafara i ma taa nka i fɛsɛfɛsɛra dɔɔnin jamakuru dɔ bɛ yen o bɛ minɛ ka don jahanama tasuma kɔnɔ a ye kojugu hakɛ min kɛ duniya kɔnɔ yan o lajaba bɛ bɔ a la jahanama kɔnɔ yen waati tɛmɛnen kɔfɛ o bɛ sɔrɔ ka bɔ ka taa alijinɛ kɔnɔ o ye jamakuru dɔ ye nka jamakuru dɔ bɛ na o bɛ tɛmɛ de suwɛ ka taa don alijinɛ kɔnɔ ɲininkali t'a la jangata yɛrɛ ma kɔn a ɲɛ a ma ɲini masaba ala fɛ ka ne ni aw bɛɛ sɔrɔ o jamakuru cɛma ala m'o kɛra wa ma'ahum 70 alfan maa waa 70 bɛ jamakuru in cɛma o bɛ don alijinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ o ma fɛsɛfɛsɛ o yɛrɛ ma jangata ka kɔn fana yɛrɛ o kɔrɔ ye ala yafara olu ma nka ka sababu kɛ o ka ala kelenbaatiya o ka dusukunna siri o ni ala cɛ o ka confiance o ni ala cɛ o de fanga bonyana olu yɔrɔ fo ka taa tɛmɛ fo fɛn min yɛrɛ kɛ baasi t'a la nka olu ye o yɛrɛ kumandiya ka bɔ a kɛ ma ka sɔrɔ baasi t'a kɛra dɛ n'i y'a kɛ a tɛ komi i ye baasi kɛ nka olu ye o yɛrɛ kumandiya o y'o yɛrɛ méfier ka bɔ fɛn ladagani na ka sababuya kɛ tawhidu bonya dusukunna siri o ni ala cɛ o bonya kosɔn o y'o yɛrɛ yɔrɔ majɛ ka bɔ a la sumana min na ni jamakuru ye ni ala kɛra ko alayhi salatu wa salam a ko maa waa 70 bɛ jama in cɛ ma o bɛ don alijinɛ kɔnɔ ka sɔrɔ o ma fɛsɛfɛsɛ o yɛrɛ ma jangata ala kɛra bana o fɔ la min kɛ summa nahada fadakhala manzila ay qama wa dakhala manzilahu ala kɛra wulila a donna a ka so kɔnɔ a don min kɛra a ka so kɔnɔ sa kuma nin fɔla jamakuru minnu cɛ ma sɔsɔli dabɔra maa bu a 70 o bɛ don alijinɛ kɔnɔ kɔnte bɔ t'a la fɛsɛfɛsɛli yɛrɛ t'a la o bɛ taa alijinɛ kɔnɔ jangata yɛrɛ t'a la ninnu ye maabaw ye koyi maaw lahalaya cogo bɛ to ni kuma min fɔla kuma min ni bolofaran caman bɛ sɔrɔ a la maaw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ dɔw bɛ dɔ fɔ yan dɔw bɛ dɔ fɔ yan sɔrɔ kuma sera ka ɲɔgɔn sɔsɔ o ye maa sugu fɛ jɔn ye maa waa 70 o bɛ na ten dɔrɔn ka don alijinɛ kɔnɔ ten dɔrɔn fɛsɛfɛsɛli t'a la jangata t'a la وقال بعضهم الدول كانتو ولعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم دوكو يبتاسر نونو يمغو لي مؤمنو يكرا سيندو نيا كرا تا صحابه لبي نونو يكرا جينيو لي كو ما وادو فلامي كو فلاني كو بدو الجنه كونو kasoro o ma jangata o ma fɛsɛfɛsɛ ko ninnu bɛ sɔrɔ kira ka sahabaw le kira se do ɲɔgɔn ye alayhi salatu wassalam dɔ fana ye dɔ wɛrɛ fɔ ko tuguni la'allahum alladhina wulidu fil islam dɔ ko k'i bɛ taa sɔrɔ ko olu jamakuru nɛ maa waa 70 k'i bɛ taa sɔrɔ ko olu mɔgɔw de sɔrɔla alisilamaya kɔnɔ o worola k'o yɛrɛ sɔrɔ silamaya o mana kana don alisilamaya la o wolola o silamalamaw de donc o ma fila ka foya dɔn o ma fila fara ala kan dɔw fana ye o lakari o tora o laharaya la wa dhakaru ashiya o ye dɔ wɛrɛ fɔ min ni fila si tɛ kelen ye faqala alayhi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa akhbaru ala kɛra bɔra tɛmɛna min na a ka so kɔnɔ o ye a lakali a ye o ye ɲɔgɔn sɔsɔ min kɛ ala kɛra alayhi salatu wassalam faqala a ko
هم الذين لا يسرقون أكون يمغوا وابيورو بلامي كفن ولو بلا سمانتي يباني سرني كاتمي كاتو الجنة كنا لا يسرقون أو تبرونين كه أو تكريسي توتولي كه بروني بكه كسالوني كه ككنيا يني كتير ما ولو كتوحيد ولو كدسوكونا سري بنيه على فرفة أو يرتو كيره ali ka kirisi kɛ k'a fɔ k'i bɛ bɔrɔnin kɛ ni kuma jugu t'a la basi t'o min na dɛ walima ka saloni kɛ basi t'o min na dɛ o yɛrɛ t'o kɛ ka sababuya kɛ o ka tawhidu bonya masaba ala yɔrɔ wala yaktahu ka kɔrɔ ni jangaro tun juguyara ni dimi tun warala fari yɔrɔ dɔ la o bɛ nɛgɛ gban k'a la a yɔrɔ la o kɛ min bɛ kɛ o ye o bɛ dɔbɔ dimi ni baga la walima ni baga ma fɛn o bɛ kɛ sababu ye ka baga ni dimine k'olu mɔgɔw yɛrɛ t'o kɛ yɛrɛ o tɛ nɛgɛ mankan o yɛrɛ la k'a fɔ ko dimi bɛ n fari yɔrɔ dɔ la n bɛ nɛgɛ dɔ gban ta la k'a bangan o yɔrɔ la o yɛrɛ t'o kɛ ni k'i b'o suma ka waati na i bɛ se k'o suma pikiri yɛrɛ ma hali mɔgɔw yɛrɛ tɛ sɔn pikiri kɛ ma a ma fɔ ko pikiri kɛ ye haramu ye dɛ basi t'a la dɛ k'i yɛrɛ fila kɛ haramu tɛ dɛ nka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛla olu ka tawhidu bonya kojugu bolo o tɛ saloni kɛ o tɛ bɔrɔni kɛ o tɛ nɛgɛ yɛrɛ mankan o yɛrɛ la kɛnɛya ɲini bolo ma wala yatatayaruna o yɛrɛ tɛ nɔrɔtɔya kɛ fana nɔrɔtɔya in o kana anw taabolo ye dɛ k'i ma le muso sen fila ye k'a sen fila dasini bɛ ɲɔgɔn ma k'a nɔrɔ ma ɲi dɛ k'a tete ma ɲi dɛ k'i ma cɛ yɛrɛ ye ko n'a bɛ filɛli kɛ k'a bɛ filɛli kɛ kɔrɔnɛ la ko nin tɛ maa tete ɲuman ye bari alisilamɛw ala de k'a ka jɔnw dan min y'a ja a y'o bila o lahalaya la o bɛ se ka kɛ ko e ka nakara kiti dɔ boli o kan ala ka dafɛn dɔ kan e ka yeli la ala kira ko alayhi salatu wasalam mɔgɔ 70 min bɛna don alijinɛ kɔnɔ k'olu mɔgɔw ko nɔrɔtɔya in tɛ o la teteya in a hakilina o n'a kuma o n'a dusukuna siri o tɛ o mɔgɔw la o t'o bila o ka baaraw yɛrɛ la kumakan laban ye jumɛn ye wa ala rabbihim yatawakkalun olu jigi sɛmɛnen don o ma ala la o ka bonya in sɔrɔ mun de kosɔn ka tɛmɛ ka don alijinɛ kɔnɔ nɔgɔya la sa k'a sababuya kɛ o ka jigi sɛmɛ bonya ye ala kan k'a sababuya kɛ o ka tawhidu bonya ye ala kan k'a sababuya kɛ o ka dusukuna siri bonya ye ni ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka di pilasi in sɔrɔ i k'i jija i ka dusukuna siri ala kan o fanga ka bon i ka tawhidu o fanga ka bon i ka limaniya i ni ala cɛla la o fanga ka bonya sabu ninnu ye pilasi in sɔrɔ k'a sababuya kɛ jumɛn de ye ala ka alayhi salatu wasalam a ye baara min fɔ la yasarqun wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun k'olu mɔgɔw o jigi sɛmɛnen don o ma ala de kan o t'o jigi sɛmɛ fɛn wɛrɛ kan o m'o jigi sɛmɛ jina kan o m'o jigi sɛmɛ soma kan o m'o jigi sɛmɛ adamaden yɛrɛ kan wa ala rabbihim yatawakkaluna k'olu mɔgɔw o jigi sɛmɛnen don masaba ala de kan o ka pilasi in sɔrɔ lahara jɔlen k'a sababuya kɛ dusukuna siri de bonya ye o la ala ka alayhi salatu wasalam a ye o fɔ min kɛ sahabaw hɛrɛ tun ka do ye o tun bɛ hɛrɛ kan faqama ukashatu bunu mihsan sahabacɛ dɔ bɛ yen o bɛ ale wele ko ukasha bunu mihsan ukasha bunu mihsan ko kira alayhi salatu wasalam a ko udu allaha an yaj'alani minhum a ko kira ala deli ala ka ne sɔrɔ o maa 70 cɛ ma e bɛna dɔrɔn ka tɛmɛ ka don alijinɛ kɔnɔ ɲininkali t'a la jangata t'a la ala ka alayhi salatu wasalam a tun bɛ o kasha lɔn a bɛ o kasha ka ala ɲɛsiranya hakɛya lɔn a bɛ o kasha ka jigi sɛmɛ hakɛya lɔn ani ala cɛla la o kasha y'o fɔ min kɛ ala kana o kasha jaabi a ko anta minhum a ko ile b'o cɛ ma o kasha mari alisilamɛw o de kosɔn
jɔn sama bɛ yen dɛ ala jɔn bɛ yen dɛ ala kɛra alayhi salatu wa salam a ye dɔw ka alijinɛ dɔ fɔ o ɲɛna alijinɛ k'o to dugukolo kan yan k'o bɛ alijinɛ kɔnɔ o de ma sɔn sahaba dɔw ko k'olu tun bɛ alijinɛ kɔnɔdenw ye u bɛ tagama dugukolo kan nka u b'o yɛlɛ alijinɛ de kɔnɔ sabu o y'a dɔn k'a fɔ ko anw ka kira ye min fɔ maa yantiqu anil hawa ala kɛra tɛ kuma a kun fɛ dɛ in huwa illa wahyun yuha a bɛ kuma min fɔ a bɛ kuma in fɔ ka bɔ a danbaga Alahu subhanahu de yɔrɔ dɛgɛnɛya de fana b'a la siga foyi si kelen t'a la ni ala ka alayhi salatu wa salam a ye kumakan min fɔ o kɛtɔ i n'a fɔ ala ye a fɔ a ɲɛnɛ fana tɔgɔya min na qala ud'u allaha yaj'alani minhum o kasiya ko kira ma ko ala deli n'a sɔrɔ o mɔgɔw ka 70 ye jama minnu bɛ don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ o ma fɛsɛfɛsɛ o ma jagata ala kira ko o kasiya ma ko ile b'o mɔgɔw cɛ o kɛ min kɛra o ye hɛrɛ ka di bɛɛ ye o tuma dɔ la fana n'i ma kuma jaabi ta kun ɲɛ dɛ cɛ wɛrɛ wulila ko tuguni kira ma alayhi salatu wa salam a ko kira ko ala deli n'a sɔrɔ o mɔgɔw cɛ ma ala kira a ye cɛ jaabi di a ko sabaqaka biha ukasha a ko ukasha kɔni ɲɛ o la kumakan de kun tagala surunyana o yɔrɔ la ye sinon ni a tun fɔra k'ale fana b'a la dɔwɛrɛ fana bɛ wuli kɛrɛfɛ ko tuguni ko ala deli ne fana ka sɔrɔ a cɛ ma dɔwɛrɛ fana bɛ wuli kuma kun tagala tɛ surunya bilen tuguni o nka dɔnni lɔn ko ala kira ye ukasha lɔn a ye ukasha lahalaya lɔn a ye ukasha ka baara lɔn a y'a dɔn k'a fɔ ko ala ye alijinɛ kɔnɔden minnu dɔw fɔ a ɲɛna k'a to dugukolo kan o kasa bɛ o mɔgɔw cɛ ma ala kɛra ko an ta minnu o kasa ye alijinɛ kɔnɔden dɛ siga foyi si kelen t'a la i n'a fɔ sahaba minnu fana ka alijinɛ dɔ lakala k'o to duniya dugukolo kan o fana bɛ alijinɛ kɔnɔ lahalaya min na mithlu ashratul mubashsharuna bil janna sahaba 10 ɲɔgɔn bɛ yen o ka alijinɛ do o garantira k'o fɔ ɲɛna k'o to dugukolo kan minhumul khulafa al arba'a khalifa naani min ye kira nɔta a kɔfɛ alayhi salatu wasalam olu mɔgɔ naani bɛɛ bɛ o cɛ ma donc an bɛ alisilamɛw an bɛ mun faamuya ni hadisa in kɔnɔ k'a fɔ nunugu maa 70 ye samantiya in sɔrɔ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ kɔsɔn m'a fɔ o ka tawhidu o ni o ka dusukunna siri o ni ala cɛla la hadisa filanan ye jumɛn o de ye hadisa in mina ka bɔ Abi Hurayra fɛ o fana nana Bukhari kɔnɔ ala kira alayhi salatu wasalam a ko maa 70 bɛ yen lahara jɔlɔ olu ɲɛdaw bɛna ka na yelen ka nɔrɔ i b'a fɔ ko kalo yelen bɛ kɛ cogoya min na a nana riwaya dɔ la ko ɲɛdaw bɛ minɛ ka yelen ka nɔrɔ i b'a fɔ kalo a badiri don bɛ kɛ cogoya min na kalo badiri don o de y'a tile 13 tile 14 tile 15 ye o bɛ kɛ lahalaya min na dɛ ko olu maaw ɲɛda nɔrɔnin don ten ka yelen ten lahara jɔlɔ yawma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh ala ko lahara bɛ nin lahalaya fila de la maa dɔw bɛ yen olu ɲɛw bɛ nɔrɔ ka yelen lahara kɛnɛ kan ɲɛda dɔw fana bɛ yen o bɛ minɛ ka fin kirikiri masaba ala bɛ olu mɔgɔw bonya ni nin taamasiyɛn ɲuman ye ka taamasiyɛn ɲuman min bila u kan o yebaga bɛɛ lajɛlen b'a ye k'a fɔ ninnu kɔni ye alijinɛ kɔnɔdenw ye ko maa 70 o fana bɛ ten ala b'olu ɲɛdaw nɔrɔ ten o cogoya la ten nka olu maaw ye nin nɔrɔ min sɔrɔ kalan mun kan o ye ɲɛda ɲini min sɔrɔ kalan mun kan k'a sababuya kɛ o ka jigi sɛmɛ k'a sababuya kɛ o ka dusukunnasiri bonya ye o ni ala cɛla la bari alisilamɛw an b'a faamuya hadisa in kɔnɔ k'a fɔ ala ka samantiya o n'a ka hinɛ o ka bon kira manto kan alayhi salatu wasalam sabu jamakulu minnu yirala la jamakulu min jama ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan o ye ale ka jama ye maa 70 kɛrɛnkɛrɛn o jamaw fana cɛ ma fɔ tuguni o bɛ don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ o ma fɛsɛfɛsɛ o ye kira ka jama ye o ye ala ka bonya n'a ka karama ye k'o di kira ma o ni kira manto maaw ma alayhi salatu wasalam a fana b'o ɲɛma an bɛ nafa min sɔrɔ hadisa in kɔnɔ o ye kira ka hinɛ n'a ka makari a mantow kan o kasa wulila a ko ala deli n ka sɔrɔ maaw cɛ ma ala kira tun bɛ se k'a bundu ɲɔgɔnya a yɛrɛ kɔnɔ nka a ko a ma ko ile bɛ o alijinɛ kɔnɔden maaw cɛ ma minnu bɛ don alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ o ma kɔnte bɔ o ma fɛsɛfɛsɛ an bɛ alisilamɛw an bɛ nafa jumɛn fana sɔrɔ hadisa in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ni maa min ye ala kelenbaatiya la sabati
ko ke dusu kuna siri ka fatu o ka ya da ka fako aka chala ibe soro kisi jon chama la hara jolona afana bo nyama ambadi alislama o fe do be haramun te basite gani adamade ni kalli man ya bunye na kase ayoroma ala be a place dima ala ba daraja dima ina fo mo wa bi ro blan mo kala halaya o tunte son ali ko ele frake boroni yo saloni yo o te do ya fana ke o ka jigiseme ala ka o fana ka bo fendo be num chama ate ko mi haramu te ga o ka tawhid ira bunya o ka dusukuna siri bunya o de ko so yo se moni bala janina donc ambadi alislamo ni place bando abe soro ni barani abe soro ni chesri li amani ma saba ala fe ka famyal ko manda ma ala mo kala aqul ma tasma'u astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'il almuslimin min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أيها المؤمنون عباد الله اتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى واحذروا غضب الجبار فإن أجسادكم على حرد النار لا تقوى قال جل في علاه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إخوتي في الله أنتم في شهر من أشهر الله تعالى وهو شهر صفر وهذا الشهر مما يتشاءم به بعض الناس فإن ذلكم من الخرافة والبدع فيسمونه بما لم يسمه الله به ورسوله ويمتنعون فيه عن كثير من أعمال الخير فلا ينكحون فيه ولا يسافرون فيه ولا ينتقلون إلى بيوتهم الجديدة فيه ولا يبدأون فيه أمورهم الهامة ويعتبرون الأربعاء الأخير من الشهر أكبر يوم شؤم في السنة معتقدين أنه شهر سوء وأن ما أنشئ فيه من الأعمال يمحق خيره وبركته فهذا كله من الضلال في الاعتقاد وخلو القلب من التوكل على الله عز وجل فليس لشهر صفر ملك لشر ولا لخير فإلى الله وحده يرجع الأمر كله قال عليه الصلاة والسلام لا عضوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر أخرجه الشيخان مريا الإسلام أي سلام مسبا على أنا دي سمي مسبا علىك أنا دعا فو أمي كالورا من كونن ني أوي deuxième mois الإسلام يا جاتيلا c'est le deuxième mois du mois lunaire nabi fo ma ko shahru safar mbadi al-islam ni kaloy ala ka kalo do ala kalo tan flan min da o dol ala kalo tan flan da ka samantiya di dawma ina fo sumalo na no ay wati do bla ay wa ka bato kere bla o wati la ka samantiya bla a dawla ka daw ka la harama kalo ye o ala ka tlani da ala ma ka kalo do kere ka fo ko ni kalo juguni ne ala ma ka kalo kere ko ni kalo juguni amadi al-islamo aw be teteyani noroto ya chaman takabla sofar kalo yi kono o ye jigi sama baliyale masaba alaka sabu dalu ya shikelenta ka fako furute ke kalo yi kono walima nte jere ma ngal kura kono akono nte voyage ke akono nte ngako baraka ma yere ke akono ako kalo tetima ako kalo juguni ko ni here mi ka kono ko here te ke abarakala ambade alislamaw anw bɛ wulila don o don ka taa nafolo ɲini ka taa wari ɲini kalo in kɔnɔna na n'i ye den sɔrɔ a kalo kɔnɔ i tɛ ban kalo juguni kɛ kalo juguni n'i ye wari sɔrɔ a kɔnɔ kana wari dɔ ma wari to kana wari minɛ sabu kalo juguni nɔ e ko i tɛ furu k'a kɔnɔ i tɛ yɛlɛma i ka lukura kɔnɔ i tɛ fɛn k'a kɔnɔ k'a sɔrɔ hɛrɛ ko dun caman bɛ yen a bɛ kɛla kɔnɔ ambade alislamaw ninnu ye ka kɔn silamaya ɲɛ olu hakilinaw de ye ninnu ye jahiliya suma hakilinaw de ye ala kira ko alayhi salatu wassalam a ko wala safar a ye fɛn dɔw fɔ hadisa kɔnɔ kuntagala surunya bolo ma a ko safari ko min tun bɛ jahiliya tile tuma na o hakilina min tun bɛ k'a fɔ ko safaru kalo ko nɔrɔtɔ kalo lo tete kalo lo n'i ye hɛrɛ ko minnu kɛ a kɔnɔ baraka tɛ kɛ a la ko ko tɛ tiɲɛ ye ala kira alayhi salatu wassalam a y'o fɔ k'o tiɲɛ أقول لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا سفر
ako wala safar ako miriya min tumme jahiliya kile tumana ka fako safar kalo no ye ame o minani sabu akile fila de be biye dɔw bɛ yen o ka sɛbɛnna ko foyi tɛ k'a kɔnɔ ko tuguni hali n'a laɲini b'o kɔnɔ k'an bɛ kalo wɛrɛ kɔnɔ ala kana dugu alayhi salatu wasalam a ko man raddatuhu tiyaratu an hajatihi faqad ashrak a ko ni nɔrɔtɔya miiriya o ni nɔrɔtɔya a hakilina walima titiya miiriya n'a hakilina n'o de kɛra sababu ye kile mɔgɔ min tigi la ko segin kɔ ka bɔ i laɲini ma laɲini dɔ b'i ne la dɛ nka i ne ko nin kalo in a fɔra ko kalo jugu don walima ko kalo nɔrɔtɔma don o kɛra sababu ye o miiriya n'o dusukunna siri ka i ne bɔ i ka haju ma ka i ne bɔ i mako ma k'i ye fila fara masaba ala kan sabu nɔrɔtɔya kuma tɛ tiɲɛ ye teteya kuma tɛ tiɲɛ ye maa mana ka ayiwa fɛn dɔ ta k'o dulon nɔrɔtɔya ni teteya la k'a fɔ ko nin kalo in bɛ taa walima karimasina bɛ taa walima ni kɔnɔ kulela ye taa o bɛ nin yira o ni a ɲɔgɔnna hakilinaw an bɛ di alisilamɛw nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye nin bɛɛ lajɛlen ye jigisɛmɛbaliya ye masaba alahu subhana kan an y'an jigisɛmɛ masaba ala kan n'an bɛ fɛ ka samantiyaba sɔrɔ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ lahara jɔyɔrɔ an ye jija an ka tawhidu ka bonya an ka jija an ka jigisɛmɛ masaba ala kan o ka bonya an bɛ di alisilamɛw an b'a ɲini masaba ala fɛ k'an ka jigisɛmɛbagabaw ye ala kan ala m'o kɛra ka limaniya d'a ma ala m'o kɛra ka kari d'a ma ala m'o kɛra labanko ɲuman k'a kan bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛra kɛnɛya ni lafiya ka kan ye ala m'o kɛra an bari dɔw ye duwawu ɲini an fɛ ko an ka duwawu k'o ye an b'a ɲini masaba ala fɛ o hamina ko ni anw yɛrɛ hamina ko an b'a ɲini masaba ala fɛ ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala m'o kɛra mun ta ye garijɛgɛ ko ye an b'a ɲini masaba ala fɛ ka garijɛgɛ sanuma da n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛra mun yɛrɛ ta ye kɛnɛya ko ye an b'a ɲini masaba ala fɛ ka kɛnɛya da n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛra mun yɛrɛ ta ye jɔyɔrɔ ko ye an b'a ɲini masaba ala fɛ ka jɔyɔrɔ ɲuman da n'o ma ala m'o kɛra ka lafiya d'a ma ala m'o kɛra an ka jamana an b'a ɲini ala fɛ k'a basigi ala m'o kɛra ka ɲɛsuma don a kɔnɔ ala m'o kɛra an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ o ni duniya yɛrɛ jamana bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini masaba ala fɛ ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛra ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛra ka an kɛ ala jɔnw ye ala m'o kɛra k'an siran ala ɲɛ ala m'o kɛra k'an fatu alisilamɛya kan ala m'o kɛra k'an fatu limaniya kan ala m'o kɛra k'an niw kanda su o ni tile k'o kan ye ala m'o kɛra su ni tile sutura k'o lan kan ala m'o kɛra k'an kisi ka bɔ an yɛrɛ kun tɔɔrɔ ma ala m'o kɛra k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ala m'o kɛra ka an fatu alisilamɛya kan ala m'o kɛra ka baraka don an na an kɛra bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala m'o kɛra ka baraka don an na an kɛra bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala m'o kɛra labanko ɲuman ka kan ye ala m'o kɛra ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله وخذ اللهم بنواصينا للبر والتقوى اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وحجة لنا لا علينا اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد عدد ما تنفست الأرواح سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اعتدلوا تراصوا صوا ظهوركم يرحمكم الله
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين
حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.